Anga jamana marabolo nyema Dr. Shogel Kukala Maiga aleni politique lama ukoni uyenyanye wasa unaseka sigikafo ani hakili jagaboke kakeni barada min kan ka bila senka anka jamana lani ukabara ubina talike kalata unyana boli konya udoroma mali jamana kono nu ukama to ukana organe unique de gestion des élections sigi nunu koni akera CICB la anfea Bamako. Otemene kofe chambre de commerce et d'industrie di Malini oye anga jamana jagokela uka faranywanga je kulubay ulu yerefene la jere bakeni oye talike femi koni jagokela misenu deme mimbe do uma anka jamana kono ubara konyeula Farafina klebi bolo jamana minuni ulube uyere sorola bamanchi wale geleo kono ni wati na ulu koni ye sigi bakeni abefwa masome DJ5 Sahel kakeni kibaruya minun koni sorombeni uba ajira kafo femi koni barkani aleka bara uko abe nyongri nunu de kuna foni bakuruba we amedo farami kakadia uma ni ala sonama kakeni bi jumae seri franche kalo klemuka ani konoto hijira samba kile ani kemenani ani binani ani fla amba fo bela jelenye au bismillah nyeta beka kuna foni wala likeneka todukana alamsa je kalo kile sheki samba fla ani muka ani kile mali marabolo nyama ni oye Dr. Shogel Kukala Maiga ale konini jamana yi politiki mo uye nywanye yorola mini ambela jelembe adoni CICB sikika foi kumi kumbe ala ude kunye unaseka hakilina ukoni fale jamana kunganko kibarula nga abelebele do koni chake bolo mini ukanka bla senkani akabara bena talike femi koni kalata labeni kunya udrone mali jamana kononi abefama l'organe unique de gestion des élections ode koni hukumu konna la femi koni Aissata Touré ani akaja tala Musa Diallo kene uye asereya useginani minye angaje kanyamada ofe ni laje ko folo inkineka anga ministre nyama Shogel Kukala Maiga alika kuma nyonyo bula krengirena anga jamana politique go nasira uyela majum meseka do ala aleni je kulukilen sigili yasa ulbe seka kala flila ben fukata se oni anyona chamama akoko alikon be alaini femi anga jamana akon ga la kura ya alsisanga tafe premier ministre ayira ka kuma kono alsaka foko ni sira kura de damnene wasa femi ni chamache fanga yere o ka seka sansoro ako uka bara kuma ko mina nyeshi femma uri ka lakana ko la sabati asira bela jelen fe yelama kanga do kunya wale mununa ka yelama do la alini ka kalafli jelin ka seka ula be anga jamana yere konnala aka kuma ula alsisa akoko alikoni alayini femiye mawe munun kon sigila ka kalafli la be abisan bisa boyongo bo mununi ulu dabe kalafli ko konya ula ulu ka seka franyo ka ke jekuliye ka seka lajelike na sorla kalafli ko fole munun flene ni abina na seka ke walma atna seka ke ulu koni uga jabu diga foko abina seka ke wako femiye jakulu kelen sigili ko ka kalafili ko nyaw bela jelen kalfa uluma ko o hakilna nyumay o kama ko alikon be alayni jamana kono do fu ata se politique mo fe o kala je ka fara jamana nyama o kan yasa fe miye ni kalafili nuni absaka ke kalafili jelen aleni jakulu kelen sigili obsaka ke ko nyumay anga jamana ma chugumna ka fara premier ministre aleni gouvernement ma do ka fe miye politique ma chama oluk meni kene ko folinka ado yuga hakilna di jakulu kelen sigili kalata kola o ko nyawla organique unique les trois organes où a cité que les ambara que les juba na élection jabi labambe borom na que les jube ende sinon a fara on ko ni cour constitutionnel le mi fo ko kuma tekala mais est-ce que cour constitutionnel be mi fo est-ce que jatemina ka bela est-ce que atara kata yala ko sobe ka jatemina ke namara ni namara make yorom na fembe ye ngania de ni ya ngania siri na an farala nyogon ka fo abiseka ke mais anga damine folo na daminena na ntale fe ni obstacle mun be ambu wuli au fur et à mesure mais kan sigi dron ka fo ne espérer atsega ke ou bien ne parti politique ne presser les mecs à ta élection na fon bi ni cadre konna na bi dorete koy ou del ne be chweli ni yurugu ni namara mina élection ko la ou bi fa ngata élection na au cadre kelen wono pour que fama encore mi fana kumbe ulukana bon donc peuple yere ngania ye mo mi ka fo ko ubu swandi ulukana na angwa klina jelendo nebe M5 RFP konnana nega jekulu
n'o ye pôle politique de consensus yo ne ka parti o an bɛ M5 min kɔnɔna les 10 points que nous avions mis sur la table yani an ka don primature yɛrɛ kɔnɔna na organe unique de gestion des élections a b'a la donc pour moi ce n'est même pas discutable maintenant a bɛ kɛ cogo min na a kan ka kɛ cogo min na techniciens ni fɛnw min kan ka bila kan teliya o de kan ka bila sen kan. Ne ka o hakilina la jakulu ko tɛ mɔgɔninfin ko de don parce que mɔgɔ de tɛ yen mɔgɔ min bɛ ka jakulu ninnu kɛ k'a ɲɛ parce que n'i ye mɔgɔ bila yen k'a fɔ ko nin bilara ɲɛ fɔ pour que se ka jakulu in lawaleya a fɔra cogo min na o bɛ taa kɛ a ni dungɔ ye i b'o k'u ya fasali kɔnɔ sisan ko élection wagati la jakulu ninnu ɲɛmɔgɔ min bɛ baara la wagati min na u ye messages de ci ɲɔgɔn ma pour que dɔw yɛrɛ ka élection ko yɛrɛ o yɛrɛ élection ko yɛrɛ tɔ boycotté donc jakulu ko tɛ mɔgɔninfin ko n'u ye mɔgɔ bila yen u ka mɔgɔ ladirilenw bila yen mɔgɔ min bɛ se ka ko in nafɔ pour que maliyɛnw bɛ se ka lafiya cogo min na parce que Mali problème bɛ élection ko de ye ni élection ɲuman ma kɛ jamana in toujours an bɛ to ɲɔgɔn senɔsɔrɔbɔli la ko tɛ se ka taa ɲɛfɛ kosɛbɛ. Minisiri ɲɛmaa Shogɛl Kokala ka kumaw la a ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi politikimaw bɛɛ lajɛlen da kan ka don jamana jɔliko la ka sabu kɛ k'u bɛ fɛ ka fɛnw bɛɛ lajɛlen lakurakuraya o kɔfɛ a tilala k'a yira tuguni k'a fɔ a bɛna gafe dɔw kɔni sigi sen kan ni a bɛ fɔ o ma ko politique générale du gouvernement yanni ni juillet kalo in labanni ninnu cɛ ka se ka taa o da conseil national de transition ni o ye an ka wasadenw ye olu ɲɛkɔrɔ. Fɛn min kɔni kuranko nasiraw fɛ ka se ka kuran sabati ka kɛɲɛ ni an ka yɛrɛ jamana yɛrɛ taabolo cogoyaw ye ni o bɛ se ka tali kɛ tile walima fiɲɛ ni mɔgɔw b'a fɔ a ma ko énergie propre o ka sɔrɔ yɔrɔ la an ka jamana yɔrɔ min ni olu kɔni lasagolen don dɔɔni walima ni u ka jan faaba la an ka burusi kɔnɔ yɔrɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min kɔni an ka jamana minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ an ka kuranko jiko fo ka taa se dugu jukɔrɔko ma ni o ye Lamine Seydou Traoré ale yɛrɛ fɛnɛ kɔni taara lajɛrɛ ba kɛ min kɔni sigi ka fɔ baro kɔni kun bɛ tali kɛ min kɔni an ka jamana yɛrɛ a kuranko ana se ka sabati cogoya min na ka kɛ ni jamana yɛrɛ lahalayaw ye ni o bɛ tali kɛ an ka fiɲɛ fo ka taa se tile koɲɛw ma o de ye hukumu kɔni kɔnɔna la baara in kɔni senfɛ fɛn min ye an ka jamana maaba caman kun bɛ min bɛ tali kɛ collectivité maaw la ka taa se an ka politiki maaw fo ka taa se an ka jamana yɛrɛ dɛmɛbaa jɛkulu minnu kɔni olu ka baara bɛnnen bɛ jamana in kɔni a larawuli ma walima a ɲɛta sabatili kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin fɛn min ye a kuranko sabatili kɔni ye Aissata Mayiga ale ye kunnafoni sɛgɛsɛgɛ a ye min sɔrɔ an ka jɛ k'a ɲamadaw fɛ. Nin sigi in kɔnɔna la an ka minisiri mun bɛ ni ale ka koɲɛw ɲɛsinnen don kuran ji fo ka taa se dugujukɔrɔ fɛnw ma ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye ko Lamine Seydou Traoré ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ ka laɲiniba ye mun ye ko ka kuran di maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma i kɛra burusi kɔnɔ i kɛra duguba kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ka se ka kuran sɔrɔ walasa ɲɛtaga yɛrɛ bɛ se ka sabati cogoya min na a y'a yira k'a fɔ a ka kumaw kɔnɔna la ko anw ka jamana kɔnɔna la kuran bɛ yɔrɔ hakɛ minnu yɛrɛ la kɛmɛ sara la ko bɛ taa se yɔrɔ 48 bɔɲɔngo de ma a y'a yira k'a fɔ ko burusi kɔnɔna la ni an ka jamana maa fanba yɛrɛ bɛ o yɔrɔ kofɔlen ninnu na ko kuran bɛ yen fan hakɛ min na o bɛ tali kɛ kɛmɛ sara la yɔrɔ 25 bɔɲɔngo de la a y'a yira k'a fɔ o de kɔnɔna la ko ale kɔni bɛna dɔ fara a ka baaraw kan cogoya bɛɛ la walasa bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bɛ se ka kuran sɔrɔ cogoya min na a y'a yira k'a fɔ ko walasa nin baara ninnu kɔni ka sabati ko fɛn min ye gouvernement maaw ye k'u kɔni kelen don ka fɛɛrɛ dɔw bila sen kan walasa kuran ko ka se ka kɛ wasa ye anw ka jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko ni sigi in kɔni nafa ka bon kosɛbɛ ko barisa ko ni sigi in kɔni kɔnɔna la k'u bɛna hakilina falenfalenw caman kɛ ka fɛɛrɛw bila sen kan walasa bɛɛ lajɛlen ka se ka kuran yɛrɛ sɔrɔ fo ka taa se an balima minnu yɛrɛ bɛ burusi kɔnɔnaw la olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bɛ se ka kuran ɲuman sɔrɔ cogoya min na a y'a yira k'a fɔ ko o baaraw kɔni tɛ taa fo fɛɛrɛ dɔw fana k'a bila sen kan ni a bɛ fɔ olu ma ko énergie renouvelable ka na ni kuran yɛrɛ cogoya wɛrɛw la walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya cogoya min na nin baara ninnu kɔni kɔnɔna la fɛn min ye cakɛda dɔ ye n'a bɛ fɔ o ma ko Mali yelenkura ni olu fana ye sen bɛ kuranko baaraw la olu ka ɲɛmaaba Jibril Semega ale kɔni fana y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya caman bɛ olu yɛrɛ kan kuran baarako fanfɛla la kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu minnu ka baaraw yɛrɛ bɛnnen don ka se ka kuran nati burusi kɔnɔnaw la cogoya min na barisa a y'a yira k'a fɔ ko sariyaw ni fɛɛrɛ ninnu kɔni bilali sen kan n'a bɛ fɔ o ma ko loi et politique énergétique ko baaraw kɔni ma nɔgɔn anw ka jamana kɔnɔna la o de la a y'a yira k'a fɔ ko a b'a laɲini u ka na ni fɛɛrɛ dɔw ye walasa baaraw bɛ se ka nɔgɔya olu fana bolo cogoya min na kuran kan ka na ni fɛɛrɛ wɛrɛ minnu ye ka olu yɛrɛ don ba la anw ka jamana kɔnɔna la kosɛbɛ cakɛda dɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko FRES ale fana kɔni ka baara bɛnnen don kuran natiliw yɛrɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka burusi kɔnɔnaw la kuran yɛrɛ ma se yɔrɔ minnu na an ka jamana kɔnɔ fo ka taa se farafinna fantan naani bɛɛ
lajɛlen kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko nin cakɛda kofɔlen yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye kuranko kɔnɔna la maa caman yɛrɛ kɔni ka se ka baaraw sɔrɔ a yirala k'a fɔ hali sisan nɔ ko nin cakɛda kofɔlen ko ale yɛrɛ kɔni be kuran di maaw ma tile sira yɛrɛ de fɛ n'u b'a fɔ ma ko énergie solaire wa ale ka baaraw bɛɛ lajɛlen be sabati anw ka jamana kɔnɔ ni Mali yelen kura maaw yɛrɛ de ni olu be nin baara in na anw ka jamana kɔnɔ kabini san 2001 wagatiw la a yirala k'a fɔ ko nin cakɛda kofɔlen FRES ni ale kɔni be ka kɛ sababu ye ka kuran yɛrɛ lase an ka burusi kɔnɔnaw la tile ka sira fɛ san 2019 wagatiw la client hakɛ min tun be ale yɛrɛ bolo o be tali kɛ client 20 bonyɔngo de la I n'a fɔ an tun ye a jiraw la bakurubaw la cogoya min na an ka jamana kɔnɔ yan chambre de commerce et d'industrie di Mali ni o ye jagokɛlaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba an ye a jiraw la k'a fɔ u yɛrɛ ye lajɛrɛba kɛ lajɛrɛba min ni a bɛ tali kɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen min ni a bɛ kɛ kunnafoni kɔni ye ka ɲɛsin jamanadenw ma ka kɛɲɛ ni fɛɛrɛ minnu bɛ don an ka jamana jagokɛla misɛnninw ma fɛɛrɛ minnu ko don o de ye dɛmɛ min bɛ don u la ka kɛɲɛ ni musakaw yɛrɛ nasiraw ye fɛn min kɔni ye nin kɛnɛ kofɔlen kɔni ye a kun la wasalen no kosɛbɛ wa baara ninnu kɔni kɛra chambre de commerce yɛrɛ kɔni a dagayɔrɔ la a kɛra maa min kɔni ni ale kun ye chambre de commerce yɛrɛ kɔni a ka nɔnabila ye fo ka taa se maa min ni olu ka baara kɔni bɛnnen bɛ min ye jagokɛla misɛnninw dɛmɛ bɛ se ka don u ma cogoya min na ni a bɛ fɔ a ma fonds de garantie pour le secteur privé fo ka taa se BCEAO yɛrɛ ka jɛdenw ma Abdou Watara ale ye kɛnɛ seereya a ka jatala o tun ye Basalifu Ɲare u seginna ni min ye an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ Septembre kalo tile 30 san 2020 dunanjigiso min b'an ka jamana faaba la n'a bɛ wele ko Sheraton sigi dɔ kɛra o kɔnɔna na sigi in yɛrɛ min tun bɛ tali kɛ ka se ka hakili jagabɔ bila sen kan walasa kɛnyɛrɛye cakabonda minnu bɛ yen n'olu ka baara yɛrɛ bɛnlen bɛ sɔrɔ yɛrɛ busuli baaraw ma olu bɛ se ka dɛmɛ cogoya minnu na bangiw fɛ hakilina in tun bɛ ka boli o de kan sɛbɛnfura min bɔra o sigi yɛrɛ kɔnɔna na o sɛbɛnfura in de kɔni yirala jɛkulu la Muhamad de kɔni da bɛ o waleya ninnu na min bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye bɛn ni basigi ni kolosuma ani ɲɛta ka se ka sabati sɔrɔ kunkanko la an ka jamana kɔnɔ jagokɛla yɛrɛ dɔgɔmaninw fɛ an ka jagokɛlaw u mako bɛ dɛmɛw na walasa k'u ka jakow yiriwa ni n ko jakoba ko don usine-tigiw b'a la transporteur b'a la sanni feerekɛlaw b'a la walasa k'u ka jakow yiriwa u mako bɛ dɛmɛw na bangiw yɔrɔ dɛmɛ min bɛ taga juru sira fɛ chambre de commerce y'a ye k'a fɔ an ka jagokɛlaw a gɛlɛya b'u kan ka juruw sɔrɔ bangiw yɔrɔ nɔgɔya la ayiwa ɲɔgɔnye nin a dabɔra walasa fan damadɔ in u ka kuma ɲɔgɔn ɲɛna gɛlɛya mun bɛ bangi juruko la u ka dɔn a furaw ka sɔrɔ fɛnɛ BCEAO ye a ka ɲɛfɔli kɛ u y'a yira k'a fɔ u ye dispositif dɔ sigi sen kan u ye dabolo da mun b'a to jagokɛla manganu PMI mun b'a to olu ka juruko bɛ nɔgɔya jago dɔgɔdɔgɔnikɛlaw ka se ka dɛmɛ bangiw fɛ o hakilinaw de taara an ka jagokɛlaw ka soba ɲɛmaw fɛ walasa min bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye u ka baaraw ka se ka nɔgɔya u bolo o hakilina ninnu fana bɛna bɛrɛbɛrɛ ale ni ka hakili to u la min bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye fɛɛrɛ ni sariya kura minnu talen don ka bila sen kan olu bɛɛ lajɛlen ka se ka labato mɔgɔw bɛnna a ka k'a fɔ ayiwa danaya ka sabati fan bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa juruko ka nɔgɔya jagokɛlaw ka taabolo la o yɔrɔ la rapport mun dilanna bi baara de tun ye ka na o rapport yira fan bɛɛ lajɛlen na mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ nin de fɔra bɛn kɛra nin kan ayiwa bi mana bɔ a la an bɛ ɲɔgɔn faamuya anw chambre de commerce anw ka hakilina ye mun ye tiɲɛ don gɛlɛya bɛ ko in na bɛɛ y'a fɔ k'a fɔ gɛlɛya b'a la o de y'a to an y'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya b'a la fɛnɛ sabu chambre de commerce bɛ yan jagokɛlaw kama ayiwa jagokɛlaw y'a yira k'a fɔ gɛlɛya b'a la ni sigikafɔ kɛra BCEAO bangiw fonds de garantie ani jagokɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ ni bɛɛ y'a yira k'a fɔ gɛlɛya b'a la o b'a yira k'a fɔ sika foyi t'a la gɛlɛya b'a la mɛ an hakili la ka bɔ bi la ka taa ɲɛ gɛlɛya ninnu bɛ nɔgɔya an bɛ ka mission labɛn a bɛ fɔ organisation min ma UEMOA ka niveau la ko CCR an ka lasigiden mun bɛ CCR la
olu ɲiningara u kan ka taa kuma ko nin kan UEMOA niveau la gɛlɛya mun bɛ jago kɛla manganu nga juruko la bangiw yɔrɔ o ka ɲɛfɔ ayiwa UEMOA ka niveau la n'olu hakilila dabolo min kan ka taa walasa ka fɛn ninnu nɔgɔya o ka se ka kɛ. maa minnu ka baara bɛnnen bɛ jago dɔgɔdɔgɔninkɛ ma ale ni kɛnyɛrɛ ye baarakɛbondaw olu ka laɲini fanba tɛ dɔwɛrɛ ye min bɛ se ka kɛ ɲɛta yɛrɛ jamana sɔrɔ ma u jɔyɔrɔba bɛ an ka jamana yɛrɛ sɔrɔ yɛrɛ la fo ka taa se an kɛrɛfɛ jamanaw o kɛra sababu ye nin hakilina in bɛna fara ɲɔgɔn kan farafinna yɛrɛ tilebiyanfan jamanaw bɛɛ lajɛlen fɛ min bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye UEMOA yɛrɛ jamanaw kɔnɔna na sɔrɔ ka se ka jidi maa minnu ka baara bɛnnen bɛ dɔgɔdɔgɔnin baara ma minnu jɔyɔrɔba bɛ nin jamana ninnu yɛrɛ sɔrɔ yɛrɛ ɲɛta la. Ayiwa an ka kalanko kunnafoniw la fɛn min kɔni an ka jamana lakɔli karamɔgɔw u ka lafasa jɛkuluba min bɛ yen olu fana ye wele bila kunnafoni dilaw ma u ye wele bila kunnafoni dilaw ma kunu alamisa juillet kalo tile 7 san 2021 lafasa jɛkulu minnu ni olu ye bolonɔbila kɛ gafe dɔ la ni o kɛra kabini octobre kalo tile 15 san 2016 waatiw la u kɔni ye kunnafoni di an ka kunnafoni dilaw ma ka kɛɲɛ ni dekun min ni lakɔli karamɔgɔw bɛ ka ye an ka jamana ɲɛmaaw bɛ ka hakilina minnu kɔni ta wasa fɛn min ye jamana in baarakɛla bɛɛ lajɛlen saraw kɔni a ka se ka kɛɲɛ cogoya min na wa min kɔni ye lakɔli karamɔgɔw ye o kɔni bɛ ka jira k'a fɔ nin waati in kɔni na olu ka hakɛw kɔni tanganen kɔfɛ ni waleya wɛrɛ kɔni taara an ka jamana ɲɛmaaw fɛ ko u tɛna fɛɛrɛ kɛ fɛn min ye an ka jamana kalanbila waatiw la ɲɔgɔndan minnu bɛ kɛ ko u bɛna lagosi don baara ninnu na Aisata Ture. L'école karamɔgɔw ka lafasali jɛkulu bɛ ni olu ye tigɛnɔbila kɛ sɛbɛnfura la octobre kalo tile 15 san 2016 wagati ninnu na olu ka kuma lasela a y'a yira k'a fɔ u ka ni lajɛbɛn kun tɛ dɔwɛrɛ yaasa ka se ka kunnafoniya di jamana yɛrɛ kalanko koɲɛw la ka sabu kɛ ko siranyako bɛ ɲinan kalanko yɛrɛ cogoyaw la barisa ko fɛn min ye jamana gouvernement maaw ye u ka conseil des ministres senfɛ u kɔni a yira k'a fɔ u bɛna loi dɔw kɔni ta ka sigi sen kan min ye olu yɛrɛ lakɔli karamɔgɔw ka sarako ta fanfɛla ye halisa porte parole a ka kumaw la ko u ye nin loi kofɔlen min kɔni ka a voter walima n'u u bɛna na a voter ko bɛna kɛ sababu ye fɛn min ye olu syndicat jɛkulu ye ka se ka olu bila u ka hakilina dɔw sigi sen kan ka sabu kɛ a bɛna kɛ i n'a fɔ ko faranga bɛna kɛ maa tɔw ka sara kan ka fɛn min ye olu lakɔli karamɔgɔw ye olu kɔni bɛna to u nɔ la farangali foyi tɛna kɛ olu kan olu kɔni ye laɲini min kɛ jamana ɲɛmaaw fɛ a y'a yira k'a fɔ ko ni o laɲini kɔni ma lasabati ale ni o sariya sen ninnu a kɔni b'a fɔ u bɛ ka sariya labɔtobaliya o waleyaw de kɛ wa ko u y'a yira premier ministre la k'a fɔ ko u ma sɔn u ka hakilinaw ma hakilina min ni u ni premier ministre ka ɲɔgɔn ye kɔnɔna la premier ministre u ye ɲɔgɔn lajɛ min kɛ conseil des ministres senfɛ ni a ye o hakilina in kɔni jaabi di u ma o de kɔnɔna la halisa alimudu usman na ale ka kumaw kɔnɔna la ni o ye ni jɛkulu kofɔlen olu ka kuma lasela ye a ko ni kuma ninnu kɔni fɔlen olu ye ministre ɲɛma Choguel Kokala Mayiga fɛ ale ni a tɔɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen u farala ɲɔgɔn kan yaasa u bɛ se ka hakilina dɔw ta cogo min na minnu ni o yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen daminɛna kabini juillet kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen ninnu na o kɔfɛ k'u tilala ka hakilina dɔw sigi sen kan ni o kɔni kunba tɛ dɔwɛrɛ ye examen ni o ye ɲɔgɔndan minnu kan ka kɛ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na lakɔlibila wagati ninnu na u ka se ka waleya jugu dɔw ta ka ɲɛsin olu ma walima o examen kofɔlen ninnu kana se ka kɛ yɛrɛ ni examen kofɔlen minnu o yɛrɛ kan ka kɛ juillet kalo ninnu fo ka taa se uti kalo laban ma san 2021 ninnu kɔni kɛra kuma ye minnu kɛra Usman Alimudu fɛ ni o ye jɛkulu kuma lasela ye wa a ye kuma ninnu kɔni fɔ ka sinsin kosɛbɛ. Nin bɛ dansigi aw ka bi don kunnafoni la ɲɛta TV ɲɛmɔgɔyaso ye min fara ɲɔgɔn kan aw ka kunnafoni hukumu kɔnɔna la an bɛ foli ni tanuni lase aw bɛɛ lajɛlen ma ɲɛta TV sugandili la ka anw kɛ aw ka kunnafoni tayɔrɔ ye an b'a ɲini Ala subhanahu wa taala fɛ jamana in bɛn ani basigi a ko sabati jamanadenw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen lase Bamakɔ sigida 6nan na kɛrɛnkɛrɛnnen la Senuka bɛɛ lajɛlen ma sini ni waati kelen in na ne bɛ aw ladɔnniya an ka jamana ani diɲɛ fan tɔw kunnafoni la.